Awan. Cɛ bala. Cɛ bala i ka cɛ bɛ yan bi dɛ. Kɔrɔkɛba kɔni muso fila cɛ. Général Tegalo. Sari i ka cɛ bɛ yan bi dɛ. Bala. Cɛ i ka cɛ denmisɛnninw bɛ ɲini ka kɛnɛ minɛ a la dɛ. I tɔgɔ di sigi cɛ bɛ kuma jugu la sɔgɔma dɛ. Kɔrɔ sima. I jɔn ka kanga da ye. I kuma cogo dɔn. Ne ye légende de. I kuma cogo dɔn dɛ. Ne tɛ Mali rap légende ye, ne ye Afrique bɛɛ de légende ye rap la. Ouais mais i ba. N'i bɛ kuma ne kɛrɛfɛ. K'i bɛ nin kuma sugu ninnu fɔ. I kana pale fa rappeur ninnu tɔgɔ fɔ ne kɛrɛfɛ ani cinquantenaire fa rappeur ninnu. Jɔ. Aw ka succès tɛ TikTok ye quoi. Anw bɛ yen depuis TikTok mana. O ye tiɲɛ. Anw bɛ yen depuis infrarouge bɛ yen. O ye Anw bɛ tiɲɛ. yen depuis bluetooth bɛ yen. O ye tiɲɛ. Et puis n bɛ kuma kelen f'i ye k'a gɛlɛya. A ka don diɲɛ bɛɛ kunkolo la. Ouais. Anw bɛ 26 mars kɔnɔna de fa Verti sanfɛla. Gazon verti. Jɔ. Mais génération min bi. Awɔ. Olu b'an ka mobili jɔyɔrɔ de fa parking. I ba. Ne m'a faamu. Donc e bɛ fɛ k'a fɔ ko 26 mars min bɛ ka fɔ k'a bɛ ka fa. Donc parking de bɛ ka e ka parking mobili jɔyɔrɔ. Président tɛ ka stade di o de ye mɔnɛ don la sa. O de bɛ ka mɔnɛ don na. Ne y'a n ka calme kɔnɔ n bɛ n ka palais royal kɔnɔ n ka maison blanche kɔnɔ n da tɛ kuma la mais ni mun y'a osé. Ne m'a faamu. Ko ni min ye mun kɛ? Ni mun y'a osé n bɛ bila kɔrɔ k'o ta n'a ye.